Actuel media jabara ni filebagaw Mali kono Mali ko kan o bismillah aka bi dogo kun kibaru keneka ni bakurbaw ye ka keni subagana mashu charlin ye journal papier maw sanga buruna ko sebe afri bagaw be ga sega uyera botugudi o bina wala li soro ni dogo kun kibaru kono Mali inafo jamana tobe charte des Nations Unies la yenamaya chugumi kera octobre kalo tile mugandani temeli no bena akeko biolon plan kono nama amesega munenya do ni don ko falina wala li chama bina kawye ni do ko kibarin konnala Actuel media de brani flebaro Mali kono Mali ko kan o bismillah ko kura aka bi dogo kibaru keneka inafo atufara chukamena bakuruba konnala octobre kalo tile mugandani tunye charte de l'ONU blani singa san biolon bla anen kono tonda fali ni do ila ila Mali kono Nations Unies jabalala badala bugu to mi tun talimbe oyi jamana kono don nafa jien tomba ka barala Mali kono Abdoulaye Maïga tumbe ni keneka anga jaga ka soro lonade do min sugandira jien selegenani tomba kama ado in la nyanamayara Mali kono alamsa don octobre kalo kile mugannani samba fla ani mugannani jien selegenan tomba ga sobambe Mali konnana ado in tara ka kayni jien selegenan tomba ga gafe bimbe na fama ko charte de l'ONU o ka baraw damnani na ba sam biolon vla ani kononto nanyina ni do in nyanamayali la babu mun ko sugandira o de Mali jamana deun jien selegenan tomba mi Mali la alega barabu ke ka nyashi mima. La journée des Nations Unies est une opportunité de renforcer Nations Unies kan do imbatu angam bulu di nyogoma ka keni anga sharia gafi o mi nyina ya sam biulu vlan kunto nay amiga barake nay babu mi sugandira nyina ta nyana mayalla ani anga barata bulu bitan nyogoy ani jamana nyemaw yere siramnta que ces autorités se sont fixées. À travers ce thème, je retiens également babu min tara jien selegenan tomba kan duin la yana mayal tama o ba ira kafo aga chageda min mi ga barake malla o bi ga laynike kamalien diu ga digunta bala ani kamali jamana nyemaw deme o ga barake tawla jamana diwi et effort du gouvernement donc en faveur du bien-être de nos populations. Kabine anana Mali konnana jien selegenan tomba ga bulu farambe ya ani anga jamana nyemaw bi ga barake nyogon fe wa halibi anobi ga ye ablalondo baramununa. Notre action au quotidien ambiga baramin ke akekundi ga jamana nyemaw deme usigunu damayirala wala sabbe ani kile abisiga na tugumina o fana mi metalike an yɛrɛ ka bara gafi la waleyali la san ba fila ani mugan ka taa bila san ba fila ani bisabala que nul ne soit laissé de côté. Le Mali demeure un membre engagé des Nations Unies. Mali ye jien siligi nani tondi do ye wa Mali jamana ɲɛmaw be baara kɛ hali sisani oni cageda minnu be Mali la ani u tora Mali kɛrɛfɛ wagati gɛlɛnw na wa an jigi b'a ka fana k'u bena to malidenw kɛrɛfɛ don nataw la ka baara kɛ ni u ye dans l'atteinte des objectifs nobles fixés par notre charte. Nyanaje yɛrɛ kɔfɛ jien selegenan tomba ga nin do ɲɛnamayali b'a to hakili jagaboga kɛ baara min ɲɛna an ka jamana kɔnɔ ani ka sira kuraw ta minnu bɛ kɛ sababu ye k'u ka baara tɔ sinsin u n'an ka jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ. L'objectivité qui caractérise nos relations laɲini minnu be an ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw la ani oni ni ɲɔgɔn cɛ o de ye an ka siraw ta ni ɲɔgɔn ye ani ka fɛɛrɛw ta walasa o ni sariya ni malidenw ka laɲini ka ta ni ɲɔgɔn ye. Jien selegenan tomba ga nin do ye n'a ɲɛnamayara octobre kalo tile mugan naani san ba fila ani mugan naani a kɛnɛ kan lasigiden minnu bɛ Mali la olu bɛɛ kun yera a kɛnɛ kan o ni jien selegenan tomba ga baara cakɛda minnu bɛ yan nɔ olu bɛɛ ɲɛmɔgɔw fana yera kɛnɛ kan. Laseliw kɛlen kɔfɛ k'u kɛra général ye octobre kalo tile 16 tɛmɛnen généraux kuraw ka jalaw sɔrɔla kɛnɛba dɔ kan jamana kuntigi jabalala kuluba tɛnɛ octobre kalo tile 21 san 2024 na o jala sɔrɔlen ka se généraliya ma be wagati nafama yira u ka carrière kɔnɔ ani a bɛ tɔ tamasiyɛn ye jamana kɔnɔdenw hakilina ye jumɛn ye an ka jɛga Nana Kadija Kone ka sɔrɔlenw lajɛ. A di kuma yɛrɛ janya na dɔɔnin a kuma kan ka di kanu bi tɛ. San 4 kɔfɛ fanga la colonel minnu kɛra sababu ye ka IBK ka fanga dafiri olu kɛra généraux ye o décision taara conseil des ministres senfɛ araba octobre kalo tile 13 san 2024 ni o kun taara bala sikafɔba min kɛra ni a bɛ fɔ o ma ko dialogue intermalien ni o sigira sen kan mai kalo tɛmɛnen
o min sen fɛ laɲini 200 ani 56 ɲɔgɔnna de kun laɲinina jamanadenw fɛ. O laɲini ninnu na dɔ farali cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ka jala kan o kun kɛrɛnkɛrɛnnen don. Yalima jamanadenw hakilina ye jumɛn ye? A kɔni a diyara ne ye parce que an bɛ don min na ko bi olu de bɛ ka transition gérer. Donc ni jala dir'u ma a bɛ fanga kura di transition ma, a bɛ fanga kura di mɔgɔ b'u dɛmɛ a bɛ fanga kura d'olu ma. Donc a bɛ kɛ sababu ye an ka lakana a bɛ basigi. Voilà donc n ka hakilinata ye mun ye ka fara o kan tugun o de ye toujours population ka u dɛmɛ u ka baara la parce que bolokɔrɔnikisɛ kelen tɛ bɛlɛ ta. Donc ni jama farala transition kan a ka ca Ala fɛ an ka laɲini ye mun ye maliyɛn bɛɛ bɛ satisfaction sɔrɔ u ka baara kɔnɔ. Tiɲɛ na jalako in diyara ne ye nka ne bɛ min ɲini a fɛ a y'a fɔ ale k'u jilaja an ka sɛnɛkɛyɔrɔ minnu bɛ yen ka taa bɛn an ka mɔgɔw kan k'u ka fɛnw ni fɛnw jɛni u k'u hakili to sɛnɛkɛlaw la min kɔni ka di ne o y'o ye. A di kuma yɛrɛ jɛnyana dɔɔnin a kuma kan ka di Kami bi tɛ a kuma kan ka di Kami tubabuw bɛ taa waati min na Kami misimaniw bɛɛ bɛ gɛn ka bɔ yan waati min na jala kuma kan ka di ne bolo o sumayara fɛ dɔɔnin nka n'a dira sa a ɲɛna. Maa caman b'i sinsin Kidali minɛli de kan k'a yira k'a fɔ ko ninnu n'u ka jala in ka kan. Gradation in na bon effectivement a diyara ne ye trop parce que u bɛ u se kɛ jamana o la wa an tɛ se ka caman fɔ a la mais parce que on sait pas le dessous quoi mais an bɛ mun dɔn an ɲɛ bɛ actualité min na n'an bɛ ka rumeur mɛn u bɛ k'u se kɛ faso ko la parce que hali Kidali minɛli ka d'aw ma dɔrɔn u seko ba de kɛ président ba de nana sigi mun se kɛ a ko la mun ma se ka ko ɲɛnabɔ i ma bon an bɛ se ka alhamdulilayi fɔ quoi u se ka ko la a tɛ se ka yɛlɛma sisan quoi mais an bɛ se ka temps d'u ma k'a lajɛ peut-être dans 5 ou 10 ans. Usmani kɔni ale hakilina ni tɔw hakilina ma kɛ kelen ye nin ko in na barisa ale b'a yira k'a fɔ k'a kɛcogo ma ale ja. Ni fanga min filɛ nin n'a fɔra ko l'olu ka gradation ni fɛn ninnu ni ko ne ka kuma kan ne b'a fɔ vraiment u yɛrɛ y'a kɛ mais a kun ka ɲi mɔgɔ wɛrɛ de ka kɛ ka di u ma o de laɲini kun ka bon kosɛbɛ quoi. Ni bɔra ka journal dɔ kalan wagati dɔ la n m'a faamu ko sɔrɔdasi ninnu k'u y'u yɛrɛ grader mɔgɔ wɛrɛ kun ka kɛ olu la i n'a fɔ Sanogo ta kɛra cogo min na o de kun cɛ ka ɲi quoi. U ye baara caman kɛ mais nin yɔrɔ in na fɔ o cɛ man ɲa dɔɔnin quoi n m'a faamu mais n'a ma ɲɛ o ye nin kɛ ka ban vraiment u ka fɛɛrɛ kɛ jamana bɛ se ka taga bolo ɲuman kan cogo min na walasa jamanadenw ka lafiya. Jikɔrɔni sifinnakaw ka ɲɛmaa ni o ye Burama Sako ye ale b'a yira k'a fɔ ko nin ko in diyara ale ye kosɛbɛ. Bon n y'o de fɔ kuma kɔnɔna la o m'u yɛrɛ nommé parce que ni kuma daminɛ n y'a fɔ n ko dialogue de nana n'a ye voilà fo de ka faamu kuma kɔnɔna la c'est pas que u yɛrɛ nommé n'a sɔrɔ par exemple dialogue tun ma kɛ recommandation ninnu tun ma kɛ an tun b'a fɔ directement u yɛrɛ nommé mais n y'a fɔ dialogue in kɛra dialogue in nana cogo di Mali commune tɛ dialogue ma sigi commune kɔnɔna la cercle fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔna la a sigira bɛɛ kɔnɔna la ka na région na ka segin ka na ka na a kun cɛ CICB kɔnɔna la ka sɔrɔ ka gafe ta 256 recommandations k'a di président ma a bɛ komi jamana kɔnɔdenw de ye laɲini kɛ. Bon, moi je pense qu'on va le mériter parce qu'ils ont aussi mouillé pour le Mali. U ye baara dɔw kɛ jamana in ye u ni di jamana in ka yɔrɔ dɔw kɔnɔna la. C'est les premiers acteurs minnu sera k'u cɛsiri jamana in ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka ta o kelen. En même temps, l'intégrité territoriale, c'est-à-dire on a dit que tout est négociable sauf l'intégrité territoriale. U seko kɛ jamana in kɔnɔna la walasa an ka jamana faso k'a daminɛ a kun n'a kun a bɛɛ ka to an taya la. Je pense que u b'a mériter. Tayiruba ni ale ye gafe sɛbɛnna ye ale n'a yira na k'a fɔ ko nin bɛ ɲɔgɔndan de ko fɔ ani jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Nin kɔni ye tare de ye ka sin Mali ni maliyɛnw ma mais kunfɛ baara tɛ mun na parce que dialogue national intermalien o de y'a fɔ k'a ka kɛ a dun fɔra ko ni kuma o kuma fɔra o kɔnɔ kuma 300 de fɔra o kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen kan ka waleya n'i ye Faransi ta lajɛ par exemple Faransi généraux ka ca ni 5,000 ye Sénégal généraux ka ca ni Mali généraux ye Niger Côte d'Ivoire bɛ ten Guinée bɛ ten donc généraux ya Mali yɛrɛ kɔnɔna na 550 ɲɔgɔn na d'accord Mali tariku kɔnɔ c'est peu parce que n'i ye Mali armée lajɛ maa 50 yirika de do bi o formation académique b'u la militairement parlant formation physique b'u la militairement parlant en même temps u ye pratique kɛ terrain kan Mali fan bɛɛ lajɛlen la ni mɔgɔ 5 ye u ye Mali fan bɛɛ lajɛlen k'u sen nɔ ye donc n'i y'a ta sɔrɔsi kunda u ka nin promotion ye a justifielen don n'i y'a ta historiquement nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ka kɛ armée kɔnɔ walima jamanaw kɔnɔ. Bakurubaya la nin ko in kɔni jara Mali jamanaden fanba ye ka d'a kan u ye baara minnu kɛ an ka jamana ye wa o maa ninnu cɛla colonel Asimi Goïta ale kɛra général ye min ka étoile ye 5 ye o la a bɛ kɛ maa ye mun ka jala ka bon ni Mali finitigilakaw bɛɛ lajɛlen ta ye.
Journal papier ni o ye an ka fɔlɔ kunnafoni dilanw ye ka kɛɲɛ ni technologie warali ye diɲɛ kɔnɔ hali o la a bɛ to kunnafoni dilan ye ka mɔgɔw kunnafoniya ka kɛɲɛ ni subagana mansiw dilanni ye journal papier sanga buruna kosɛbɛ ka sababu kɛ kunnafoni di siraw cayali journal papier feerebagaw bɛ lahalaya jumɛn la an ka jɛga Aissata Tarawele ka sɔrɔlenw lajɛ. Ka kɛɲɛ ni technologie lawarali ye ni san 10 laban nunu kɔnɔ journal papier fanga bɛ ka dɔgɔya ka kɛɲɛ ni kunnafoni di cayalen ye bɔlɔlɔsiraw kan hali ni o y'a sɔrɔ u fila bɛ ka baara ye ka kunnafoni di mɔgɔw ma bi na Mali kɔnɔ journal papier feerelaw bɛ ka degun sɔrɔ ka kɛɲɛ ni u ka journal sanni ye. Non, bah, effectivement, entièrement aujourd'hui avec les numériques, les journaux. Ni wagati in na ka kɛɲɛ ni diɲɛ yɛlɛmali ye bɔlɔlɔsiraw fɛ an tɛ ka se ka journal papier manw feere bilen sabula mɔgɔ dɔw bɛ télé lajɛ dɔw bɛ radio lamɛn dɔw yɛrɛ bɛ bɔlɔlɔsiraw kan o la journal papier man sanni ka gɛlɛn kosɛbɛ. Pour l'acheter le journal maintenant c'est difficile. Non, bon sisan wagati min na sisan tiɲɛ na journal kɔni a san ti san yɛrɛ de sisan c'est yɛrɛ bibi na journal kɔni n'o contrat yɛrɛ t'i bolo service la ni abonnement yɛrɛ sisan kelen sannaw tile yɛrɛ kɔnɔ i bɛ journal feere a tɛ tɛmɛ 4 5 6 kan bon vendredi dɔrɔn de fɛ i bɛ se ka 10 5 ninnu. Hali ni o y'a sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw matarafali ka nɔgɔ ni journal papier maw ye nga mɔgɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko kunnafoni jɛlen bɛ sɔrɔ journal papier de kɔnɔ wa kɛmɛ sara la 60 de bɛ journal papier mara u fɛ sabula u bolo o de ye kunnafoni di sɛbɛn ɲuman ye ka tɛmɛ bɔlɔlɔsiraw kan. Malgré le numérique, journal papier kunnafoni dilan fɔlɔfɔlɔ ye hali n'a y'a sɔrɔ diɲɛ yɛlɛmana ni machine journal papier bɛ to kunnafoni sɛbɛn ye kunnafoni dafalen bɛ sɔrɔ min kɔnɔ bɔlɔlɔsiraw kan i bɛ se ka kunnafoni dɔw sɔrɔ minnu dafalen tɛ ani fana kunnafoni dɔw bɛ bila bɔlɔlɔsira kan a bɛɛ tɛ tiɲɛ ye k'a sɔrɔ journal papier la u bɛ fɛn o fɛn bila a ka ca ala fɛ olu bɛɛ bɛ kɛ tiɲɛ ni journal papier dayɛlɛ kunnafoni dafalen b'a kɔnɔ wa a walawalalen don o de y'a to don o don a bɛ san caman bɔ bi n bɛna nin yɔrɔ in na ka journal kalan journal bilali waati ko tɛ basi nka min ka gɛlɛn o ye kunnafoni dafalen sɔrɔli. Le problème c'est que il faut avoir de l'information fiable. Journal papier sɔngɔ yɛlɛli o degun bɛ kunnafoni dilaw kan o n'a ta bɛɛ journal papier bɛ ka dɔgɔya an ka suguw kɔnɔ. Avec 300 francs tu peux avoir ni dɔrɔmɛ 60 ye i bɛ kunnafoni dafalen sɔrɔ nka n'i ko k'i b'a lajɛ bɔlɔlɔsira kan i mago bɛ jɔ forfait internet la ani fo batiri ka k'i ka telefɔni na ka kɛɲɛ ni kurantigɛ banbali ye o min ka gɛlɛn kosɛbɛ ni journal papier man ɲi i mago tɛ jɔ kuran na walasa ka jamana kɔnɔ kunnafoni a n'a kɔ ka kunnafoni sɔrɔ. Avec 300 francs tu es informé sur le plan national et tu es informé sur le plan international. Kunnafoni di sɛbɛn mɔgɔw degun caman y'u sɔrɔ sanba laban in kɔnɔ ka d'a kan ni kunnafoni di sɛbɛn papier ma ka suma nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ni degun ka kunnafoni dilaw sɔrɔ o degun kɛra sababu ye ka u ka sɔrɔ caman lasa ka kɛɲɛ ni telefɔniw carili ye diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ caman t'i i wasa don journal papier la. Mais actuellement avec les jeunes aujourd'hui. An bɛ don min na i ko bi bɔlɔlɔsiraw nana journal papier manw tunu kosɛbɛ. Avec les numériques le journal c'est nul. Bon en contraire i b'a dɔn maliyɛn yɛrɛ de n'i ye maliyɛn ye journal kalan na dɔrɔn fo n'a fɔra ka mɔgɔ dɔ nomina ou koba dɔ kɛra sisan n'a fɔra k'a bɔra journal la i bɛ bɛɛ girin a banna sinon à part ça ko service yɛrɛ tɛ mɔgɔ si journal kalan service dɔrɔn de bɛ journal san o b'a kalan. San caman kɔfɛ hali ni o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ kan ka journal papier kalan hali ni mɔgɔ dɔw kɛrɛnkɛrɛnnen don journal papier sanni kama a n'a labarali kama u bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ sabula u ka musaka bɛ ka dɔgɔya ka taa fɛ journal papier dilanbagaw bɛ ka degun sɔrɔ ka tɛmɛ kunnafoni di cakɛda caman kan hali ni o y'a sɔrɔ n'u ka sɔrɔ jiginna kɛmɛ sara la ni 5 ye kunnafoni di yɔrɔ caman ka sɔrɔ jiginna siɲɛ 1 tɛ 2 tɛ wa a bɛ ka gɛlɛya ka taga fɛ. Afrique du Sud kɔfɛ Russie jamana ye BRICS jamanaw bisimila k'a daminɛ octobre kalo tile 22 ka taa bila tile 24 na ni o bɛna kɛ o ɲɔgɔn ye tako 16 ye u tun ka ca ni jamanakuntigi 20 ye minnu tun bɛ ni ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan min kɛra Russie kɔnɔ an bɛ se ka mun de faamuya o la an ka jɛga Zenab Gueye ka sɔrɔlenw lajɛ. Ka ta tarata don octobre kalo tile 22 ka taa bila alamisa la octobre kalo tile 24 san 2024 na BRICS jamanaw ka ɲɔgɔn ye tako 16 n'a kɛra Gaza Russie jamana kan jamanakuntigi ni gouvernement ɲɛmɔgɔ 20 ni kɔdi semɛ lajɛ in na ni tako 16 in tugura tɛmɛnen lajɛba la min kɛra Afrique tilebiyan fan fɛ ni lajɛ in kɛra hali n'a y'a sɔrɔ u ye gɛrɛntɛ ta Russie kama
ka kɛ ni a ye kɛlɛ min ta ka ɲɛsin Ukraine ma. Lajɛ in sigira sen kan walasa ka jamana ninnu ka jɛɲɔgɔnya baara ani k'u ka bolo di ɲɔgɔn sinsin ka fɛɛrɛ wɛrɛw ta min bɛ tɛmɛ Occident fanga kan. A bɛ iko ni lajɛ in ye diɲɛ selege 4 ɲɛnajɛba ye min labɛnna Rusi jamana na kabini kɛlɛ daminɛ na Ukraine jamana na. Wa fana ni ye jɛkulu in ka lajɛ fɔlɔ ye kabini a bonyalen san 2023 waati la ani jamana dɔw ka fara ɲɔgɔnya ni olu ye Egypte, Iran, Émirats Arabes Unis, Arabie Saoudite ani Éthiopie. Ka dansigi kɛ dollar wari la ka bɛn ka wari dɔ bila sen kan ka diɲɛ mara taabolo yɛlɛma ka dɔ fara jɛɲɔgɔnya sabatili la Rusi n'a baarakɛɲɔgɔn cɛ. Ni tun ye BRICS ka san lajɛba hakilina kunbabaw ye tako 16nan in na. Arabadon Octobre kalo tile 23 san 2024 Rusi jamana ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye kɛ ni Turki jamana kuntigi ye. BRICS ɲɛmɔgɔw ye jɛkafɔ min ta o dɔw ye fɛn wɛrɛw ye u ka jɛɲɔgɔnya siratigɛ la ka da u ka nafaw kan ka fɛɛrɛw ta walasa cɛni kana cari. Jamana yiriwalenw k'u sen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Afriki kɔnɔ diɲɛ taabolow la o ni dɔwɛrɛw. Alamisa don Octobre kalo tile 24 san 2024 lajɛba in senfɛ ONU ka secrétaire général ni o ye Antonio Guterres ye ale ye wele bila ka bɛn ɲini Ukraine jamana na Vladimir Putin ɲɛkɔrɔ. O lajɛ in senfɛ ni Rusi jamana kuntigi ye a ye bɛn tilennen ɲini ka kɛ ni Nations Unies ka sariya sun ye diɲɛ sariyaw ani jamana kuntigiw ka lajɛba ka laɲiniw ye. A ko fana k'ale mago bɛ bɛn na Gaza ni marifaci dabilali ye teliya la ka mɔgɔ minɛlenw bɛɛ labila ka dɛmɛ di adamadenw ma kɔlɔlɔti min kɔfɛ. A tilala ka wele bila ko kɛlɛw ka dabila joona Liban jamana na. Sisan jamana kɔnɔ kibaru ana kɔkan kibaru bɛna lase aw ma teliya la Maimuna daw fɛ. Jamana kɔnɔ kunnafoniw Mali ministre min ka baara ɲɛsinnen no kalankow ma Dr Amadou Sisabane ale ni Sénégal ye sigikafɔ kɛ alamisadon Octobre kalo tile 24 san 2024 ni sigikafɔ in kɔni senfɛ fɛn caman fɔra min ni ɔkɔliwuli nata in ni o bɛ bɛn Novembre kalo tile 4 ma san 2024 o sigili sen kan o kumaw fɔra. Jamana kɔkan kunnafoniw Daniel Capo ni ale kun yi kanbɔ kalata tɛmɛnen Mozambique o min kɛra Octobre kalo tile 9 san 2024 alamisadon jaabiw bɔlen kɔ ale kɔni ye se sɔrɔ kɛmɛ sara la ni 71. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ale bɛna tile 3 taama kɛ Araba ni o ye Maroc faaba ye tɛnɛndon Octobre kalo tile 28 san 2024 ka kɛɲɛ ni Maroc masakɛ ka wele jaabi ye. A kun de ye ka se ka baaraɲɔgɔnya sinsin Faransi ni Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ waati damadɔ furukufuruku kɔfɛ ka kɛɲɛ ni visa kow ye. Jumadon Octobre kalo tile 25 san 2024 kunnafonidila maa 3 fagara Israel ka mugujugu dɔ fɛ min bina Liban kaɲakaɲa fan fɛ. Ni maa 3 ninnu kun bɛ baara kɛ Liban teleso dɔ la min tɔgɔ ye ko Almayadin. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni tile aw ka ɲɛmadali la aw kan bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.